An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni la sotuma bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dɔ fana daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 10 na o ye octobre kalo ye bi o tile 11 2021 san don kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ mawuludu kalo la an balana k'a fɔ bi o tile 4 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Segu marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔ belebeleba de kɛra yen k'a daminɛ araba dɔw la fo ka n'a bila kunungo la yɔrɔ caman ni ka cɛnni ta ka ɲɛ soma ka maa caman bɔ nani na ka tila ka malo jɔgɔ dɔw jeni o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Kunungo min ye Masina marabolo kɔnɔ na Ɲarokaw fɛ yen jadiwala tigilama dɔw n'o ye marifatigi dɔw olu nana ka na mɔgɔw ka baganw cɛ ka taa kunungo o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Kunnafoni dɔw cɛrila kunungo ka yira k'a fɔ ko Ndenmugu ko gɛlɛya sira yen ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Mali ni Faransi jamana olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yalima ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la. Maribugukaw fɛ yen dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na Jɛnɛ marabolo kɔnɔ kunnafoni tun cɛrila ka yira k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasilakaw ye baaraba kɛ ye kunnafoni wɛrɛw tilala ka yira k'a fɔ ko kunnafoni kɔni kɛra kunnafoni k'a sɔrɔ Maribugu bɛ gɛlɛya kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni papa ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛma Sokɛli Kokala Mayiga dɔ fɔlɔ kɔnɔ na ale tun bɛ taama min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o taara n'a ye susikaw fɛ yen o taama kɔnɔ na a ye kuma ta an ka jamana tɔgɔ la maa caman ka fɔ la Sokɛli Kokala Mayiga k'a bɛ ka taa haminanko minnu na bi Mali haminanko ye fɛn minnu ye k'a da bi se olu de ma nka maa caman ka fɔ la k'e k'a dɔn a ye tali min kɛ New York n'i y'a sɔrɔ a taara o la diɲɛlatigɛ kɛ lajɛrɛba kɛnɛ kan a ye kuma minnu fɔ ye k'e k'a dɔn k'olu sigilen tun bɛ ka da kɔnɔ k'a fɔ ko susikaw fɛ k'a dabina so o kumaw ma ko kumaw kɔni ye jateminɛ a na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔ n'a ji tɔ kɔni k'o jiginna dɔw ka famali la nka dɔw ka fɔ la k'a b'a la ka waleya minnu kɛ bi bi na ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko faso ka ɲɛta dɔn an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi bɛna sira min fɛ yarabi Ala la kɛ n ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛbaliya dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sanamadugu an b'a la k'a fɔ o donso dɔ n'i y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba don a minɛna i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na bandi armée dɔw fɛ fɔcogo la n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka jariwaleya kɔni ta k'o de kɛ berefine ka diinɛ ka berefine ye k'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ bandilakaw de don u ye wulikajɔ kɛ ka ni cɛkofɔli da bɛ wele ko kɔkɛ boli an b'a la k'a fɔ k'u donso groupe tun bɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min na i k'a dɔn k'a fɔ n'u ni ninnu nana ɲɔgɔn ye tɔw kɔni na kɛ olu se u yɛrɛ tila u ye ale minɛ n'o ye kɔkɛ boli k'a jira jaw la an b'a la k'a fɔ ka ɲininkali sugu bɛɛ lajɛlen k'a la ka tila ka nana ye dugu da yɛrɛ kɛrɛfɛ k'a da ka kan tigɛ ja la bɛɛ ɲɛ b'a la ka tila k'i kɔ don ka taa ka file to yen maa caman ka fɔ la bi ko nin wulikajɔ minnu b'a la ka kɛ fanga ɲɛ bɛ nin na bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nin ye ka tila ka nin kɛ ka nin bila foyi ti b'o la o ye dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana yarabi Ala k'a basigi n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Ndenmugu fɔcogoladaw ko zoro an b'a la k'a fɔ filɛ kilomɛtiri 15 n'i tɛmɛna ɲɔgɔn kan ka ban an b'a la k'a fɔ kunun o kunnafoni jugu dɔ carila ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya taara ka ɲɛsin ye ma ko maa 40 a tigiw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la ne ka kuma fɔ k'o bɛɛ lajɛlen kasarala nin na ye ko maa 40 kɔ k'o bɛɛ lajɛlen kasarala nin na ka sanga ni kunnafoniw ye an ye sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛsan ɲɛmaw ma ka taa se dugulama bɛɛ lajɛlen ma ko ye kalofin kiriri ye foyi man Ndenmugu sɔrɔ o bɛ fɛn min fɔ nin na ɲɛna u ma k'u jantu yɛrɛ la ka kunnafoni jugu cari ka tila ka bɔ ka ja yɛrɛ yira k'a fɔ ko ye kunnafoni mɛ i y'a mɛn min k'a sɔrɔ i m'a sɛgɛsɛgɛ o ye dabalibanko de ye k'a bɛ maaw hawuja nin na ɲɛna u n'a ma dabila k'u bɛna wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ ka tila k'u wele bɔgɔ jenne kan mɛ fɛn min fɔ an ka sabali kunnafoni min bɛ yen n'o bɛ yen a mana gɛlɛya cogo cogo n'a kɔni kɛra k'a ɲɛfɔ nka kɛbali ka tila k'a ɲɛfɔ yɔrɔ la k'a sɔrɔ gɛlɛya yɛrɛ kun tɛ yɔrɔ min kan o ye dabalibanko de ye Ala k'an ka jamana yarabi Ala mago bɛ basigi min na Ala k'an ka jamana bila o sira kan minnu bɛ nin waleya ninnu kɛ Ala k'a hakili ɲuman d'u ma nka n y'a fɔ cogo min na ka kɔrɔ ni wulu ye sugunɛ kɛ kara ka kare ta dɔ fiɲɛ wulila kuma tɛ wulu yɛrɛ ma ne ni ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ ni foyi ti bɔ a la o de bɛ na n'a kow cayali ye Ala k'an ka jamana ne ka kolosuma ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Ɲarokaw fɛ yen
kunungo wulikajɔ kɛbaw u y'u kunda ɲarukaw fɛ o ye Masina marabolo kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo kɛrɛfɛ kana bagan dɔw cɛ ka taa o waati kelen kɔnɔna na o y'a sɔrɔ donsow ka daga dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ Sɔmɔnakaw fɛ o ɲɛma dɔ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an ye ɲininkali taani kɛ ɲɛsan ale yɛrɛ ma n'o ye Gawusu ye an ka lamɛn. Gawusu Kumare ka bɔ Mɔgɔmiyɛla ne ye donso ye an sigin bɛ Sɔmɔnɔ bi. Gawusu Kumare an ye kunnafoni sɔrɔ ko gɛlɛyaba bɛ aw ka mara kɔnɔna la yen nɔ ko wulikajɔ fanga bonyalen don aw fɛ yen ko fo kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye aw ni jariwala tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko kunungo wulada fɛ ko f'u nana ɲaru kana baganw cɛ a ko kɛra cogo di? O kɛra kunungo wulada fɛ Sɛnkɛrɛ yan fan fɛ ɲaru misiw bɔra denmisɛnninw fɛ ka taa kungoda la u ni siyɛnni fan cɛ. Jariwala tigilamɔgɔw taara ka na denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka misiw fara ɲɔgɔn kan ka taa ni misiw ye ka sɔrɔ ka denmisɛnninw bila ka na u kana ɲɛfɔ dugu kɔnɔ. U taara baganw bɛɛ o cogo la kelen a ma segin a la. Nin baara in a kɛmɛ gɛlɛyaba ye an kan kosɛbɛ kosɛbɛ an tɛ se maa ma an tɛ baga maa ma an mago tɛ maa bololafɛn na an kɔni ko u ka fara an na u ka fara an bololafɛnw na maliden bɛɛ k'a dɔn ko bɛnkanni wale kɔni tigilamɔgɔw don. Aw bɛ mara min kɔnɔ la n'o ye Sɔmɔnɔ ye dɔw b'a fɔ ko aw bɛ Sɔmɔnɔ yɔrɔ min na ye ko a kɛlen bɛ ka bɛnkanni wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ko hali sugu tɛmɛnen kunna sugu tɛmɛnen na ko a ye mɔgɔ dɔw minɛ ko k'u bololafɛnw minnu na k'a sɔrɔ u tɛ jariwala tigilamɔgɔ ye aw ka jaabi ye mun ye? Ni i y'a ye an kɔni ye mɔgɔ minɛ o b'a sɔrɔ an ye sigana sira kan mɔgɔw bɛ tile kɛ tɛmɛ n'an kɔni sigari la an bɛ jɔ k'i ɲininka n'an ma sigana yɔrɔ i la an ka foyi t'i fɛ wa n'an ye sɛgɛsɛgɛ fɛnɛ n'an ma basi i la i bɛ taa an ta taa ni siyako cɛ an ta b'a ni cɛnikala dɔrɔn. Bi aw ka wulikajɔ min na mara in kɔnɔ la yen nɔ dɔw ko k'aw ka wulikajɔ yɛrɛ de kɛlen bɛ sɔrɔ ni ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔw ma a bɛ jaabi jumɛn don o kuma la? An bɛ jaabi min di o yɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka a bila i kunna ko an ka wulikajɔ in n dabɔkun ye jamana ka lafiya ye an ka tɔɔrɔ kɔni tɛ se maa si kelen na ma. Ne ma mun k'i b'i ka fasodenjugu ye k'i bɛ tɔgɔjuguya ta k'an sɛgɛrɛ o bɛ se ka kɛ n'o tɛ an mago tɛ maa si ka tɔɔrɔ la an ka mara in kɔnɔ an ma da an si fiyewu maa si ma deli k'a ye fɔlɔ ko an delila k'an jɔ sirakun na ko an bɛ mɔgɔ kunbɛn k'i sɛgɛsɛgɛ ni jadiwaleya tigilaw kuma ka tɔɔrɔ in nalen tɛ maa minnu min jumɛn fɔ o mɔgɔw de ye jadiwalew dɛmɛbagaw ye fasoden ɲumanw fana tɛ n'o tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn donsoya laada kɔni ye ka marifa ta ka taa kungo kɔnɔ ka taa na ɲini ka na i ka so faamaya ko t'an ye ɲɛmaaya ko t'an ye an kɔni mago bɛɛ an ka sɛnɛ na k'an ka baara kɛ ka balo an halala la k'an ka na ɲini k'a dun mɛ n'i y'anw kɛlen ka marifa ta ko an bɛ mɔgɔ lajɔ k'i ɲininka i bɛ taa sɔrɔ kɔlɔlɔ de tɔɔrɔ bonyana an ka fɔ ka tɛmɛ hakɛ kan ne yɛrɛ ka baara yɛrɛ jaatika de ye sɛnɛ ye mɛ ni gɛlɛya in kɛra sababu ye ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ma n'a y'a sigi ni an ma wuli k'a jɔ an mago de bɛ sa dilancogo si t'a la a bɛ kule bɔ faamaw la fan bɛɛ lajɛlen n'i y'a ye baara kɔni y'o taabolo ye a wuli k'a jɔ o y'anw ka cɛsiri kun ye. An baladan k'a fɔ ni tun ye Gawusu Kumare ka bɔ min ye Sɔmɔnɔ o donso daga kɔnɔ la an bɛ fɛn min fɔ ni tun ye Masina marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na an baladan k'a fɔ Boko yɛrɛ ale marabolo kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ni k'o sabati n'an bɔra ye an bɛ i ka dɔn k'a fɔ Taɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na Nbɛwanikaw fɛ yen kunungo min ye i ka dɔn k'a fɔ marifatigi dɔw ye u nana Nbɛwani dugu dɔw la ka dɔw minɛ ka tila k'u fara ɲɔgɔn kan ka taa ni bagan dɔw ye ka tila ka maaw da ka tila ka maa ninnu labila yaasa ka nin bɛrɛtigɛ d'a ma nin waati na a kɛɲɛnaba dɔ bɛ yen nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ bɛ min? Ne tun bɛ yan ni mara la. An balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko jadiwala tigilamɔgɔw ko marifatigi dɔw nana don Nbɛwani dugu dɔw kɔnɔna na ka se ka maa dɔw minɛ kɔfɛ ko ka tila k'olu bila ka tila ka kangari dɔw da a ko kɛra cogo di? A kɛra ten Abdulaye Kulubali kunun sɔgɔmada fɛ 10 heures ka na 11 heures yɔrɔ fɛ o bɔra pɔnna 3 yɔrɔ de fɛ Nbɛwani yɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ pɔnna 3 a yɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ Sinɔforo u nana o yɔrɔw de fɛ dugu dɔ bɛ yen Nbɛwani kɛrɛfɛ ko Ɲugunkurani ani Bede ka na misi dɔw cɛ o yɔrɔw la a bɛ taa mɔgɔ 40 mɔgɔ 60 u ye mɔgɔ dɔw minɛ k'u da u disi kan k'a yira u ka na maa si kana mɔgɔ kan minɛ an kɔni bɛ mun ɲini fɛ u ka wele bila faamaw ma an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ nin daga in ka bɔ an da la ɲɔgɔn mara bɛɛ minɛna a tɔ y'an yɛrɛ ka yɔrɔnin min mɔgɔw caman de bɛ yan minnu bɛ wele da la ko dɛmɛ ka s'u ma dɛmɛ bɛ ka s'u ma mɔgɔw bɛ ka boli ka na yɔrɔ minnu fana n'a fɔra ko yɔrɔ minɛna i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya n'i ye Marikala baraji tɛmɛ ka taa bila fo Ɲɔnɔ a bɛɛ ye jadisi de ye an yɛrɛ kɔni bɛ yan hɛrɛ si t'an ye k'an yɛrɛ san gɛlɛya la ka don foro la n'a fɔra ko malo fana tɛ k'an bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na nka ni mara kɔni lafiya tɛ yen dɛ u dama dala yɛrɛ de u tɛ dogo la yɛrɛ olu ko n'an ye siganama ye k'an ka wele bila faamaw ma wele dan kɔni ye armée yɛrɛ b'an ka gitɔrɔn fɛ diɲɛ don o don u bɛ tɛmɛ an da la u bɛ taa u bɛ segin n'a fɔra ko degun bɛ o dugu la an ma armée ka foyi ye fɔlɔ kunungo ta minnu y'a kɛ u ma gɛlɛya se maa ma kɔni ayi maa si ni hakala u kɔni ye mɔgɔw minɛ kɛ mɔgɔw da u disi kan k'a f'u ɲɛna
ko u kana maa si ye foro kɔnɔ kunun kɔfɛ ko bɛ ka bɛnkan ɲini u ni forotigiw cɛ bɛnkan in kɔni an t'a dɔn mun don waati la u nana k'u bɛ bɛnkan ɲini u ni bayitigiw cɛ n'a ye malo gosi bɔrɛ tan o bɔrɛ tan taa n'a y'u ta ye mɔgɔw sɔn o ma pour an bɛ se k'an ka sɛnɛfɛn ninnu labɔ hali sisan an b'o boloya de kan kunun ta in kɔni a gɛlɛyara yɛrɛ an ka dugu dɔ bɛ yen ko Nzafina u taara n'o misi dɔw ye o kɔni kɛra u y'a an bɛɛ de girin ka bɔ kungo kɔnɔ k'an kana dugu kɔnɔ kunun kɔfɛ n'u ye maa ye foro kɔnɔ k'u b'i faga u y'o de f'a ɲɛna Ablaye Kulubali anw kɔni anw b'aw fo kosɛbɛ Ablaye Kulubali nin ko ninnu i se bɛɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'i kisi ɲinibajugu tɔɔrɔ ma e de y'anw lakodɔn fɔlɔ yɛrɛ degun ka taga yɛrɛ faamaw na Ablaye Kulubali a sababu de e cɛsiri la ani boliboli la fɔlɔndenw nɔfɛ n'e tɛ a se i se bɛ ka maa se de ye ta ye Ala de bɛ se k'a sara an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka basigi ni lafiya ni k'o sabati ka bɔ Mbewani o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kana marakala kɛrɛfɛ ka bɔ ye k'an kunda hali bi BCC n'o ye commune Torodakago ye o yɛrɛ ɲɔnɔ marabolo dɔ ye u taara malo jeni ye jumadon o malo jeni ka tila ka moto dɔw minɛ ka taa n'u ye yaasa ko prɛtika dama an balimakɛ dɔ bɛ nin waati na ale yɛrɛ ye BCC ka ye an balimakɛ bɛ min ne bɛ BCC commune Torodakago an balimakɛ ye kunnafoni sɔrɔ jumadon ko wulikɛjɔ kɛbaa dɔw n'o ye jariwala tigilamaw ye k'u taara BCC mara kɔnɔ na ka taa malogosila dɔw sɔrɔ ye ka masiw jeni ka tila ka malo jeni ka tila ka taa ni bolimafɛn dɔw ye a ko kɛra cogo di jumadon 6h30 wagati Bamatiwa ye mɔgɔ fila nana jɔ an ka dugu donda la ka masakisɛ bila ka na dugu kɔnɔ o kɛlen an minnu bɛ dugu kɔnɔ an bolila k'an dugu o y'a sɔrɔ an ka malogosi mansin dɔ bɛ kungo kɔnɔ u tun taara malogosi la ale tila tuma min na an y'a ye tasuma wulila foro kɔnɔ tasuma kɔtigɛlen kɔfɛ dɔɔnin mɔgɔ minnu bɛ foro kɔnɔ u ye u minɛ u ka moto minɛ u la mɔgɔ tɔw bɛ kungo kɔnɔ ka olu jeni mɔgɔ minnu jenina a ka ca malojɔgɔ 3 de jenina ka moto kiritɛri lajeni ka malogosi mansin 2 jeni k'u ye maa dɔw ka moto minɛ u la o ye tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye u ye mɔgɔ caman ka moto minɛ giribu ka tɔgɔ dɔ b'an fɛ yan nɔ u ye ale ka moto minɛ k'a ka telefɔni bɔ a kun a n'a ka wari dɔ fana ka dugu kɔnɔ ko bariki u y'ale ka telefɔni bɔ a kun k'a ka wari bɔ ka dɔw ka nɛgɛso minɛ u la ka taa n'u ye ani dɔw ka wotoro u ye mɔgɔ sɔrɔ u y'a bɛɛ lajɛlen ka fɛn minɛ ka taa n'u ye u ka nin wulikajɔ in senfɛ u ka nin ma marifa ci maa na kitama mɔgɔ sɔrɔ ma mɔgɔ bana min na parce que u ye mɔgɔw minɛ ka taa n'u ye fo u n'an ka dugu cɛ ni kulo 3 bɔ yɔrɔ min na u taara u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye olu mɔgɔ yɛrɛ ko k'u tun ka ca dɛ u tun ye mɔgɔ dɔ de bila ka na dugu kɔnɔ ka na mankan ci ka sɔrɔ ka taa fara ɲɔgɔn kan u tun ka ca yɛrɛ de kosɛbɛ ne yɛrɛ kɔni miiri kɛ bitura donjugu ma k'a f'u ye ni darisiw nana BCC donjugu ko ni Ala sɔnna k'u bɛ na donso donna kungo kɔnɔ ka taga na nka lakana tigilamɔgɔw kɔlɔsilakaw olu ma na donso nana an bolo ma jɛ bitura donso a kɛlen kɔfɛ fo ka na se nin yɛrɛ ma sɔrɔsiw mana wa sɔrɔsiw mana jumadon a dugujɛ samedi wulada fɛ n'a taara seli kɔfɛ dɛ sɔrɔsi mobili 7 de nana BCC fo nana don dugu kɔnɔ ka dugutigilakaw ɲininka fɛn minnu ni fɛn minnu tiɲɛna k'u ka o ɲɛw fɔ u ye u nana o ɲininkali kɛ o kɛra min kɛ u ye maa ninnu nɔbɔ wa walima u segira yen de u ma maa ninnu nɔbɔ dɛ u nana ɲininkali kɛ dɔrɔn u seginna ka taga u bɛ se ka mbolomajɛ fɛn min ye ka se ka na lakana pour que an bɛ se ka an ka malo gosi hɛrɛ la n'a fɔra ko i ka angɛrɛ san 4,000 ani 600 o kɛ bolo la o kana se mɔgɔ dɔ kana don i n'i ka foro cɛ k'i t'a gosi o tɛ anw fɛ koyi ka to ka na an ka fɛnw ta fɛn minnu tiɲɛna ko u bɛ taa ni o papier o tɛ u kana lakana pour que an bɛ se ka an ka fɛnw gosi hɛrɛ la cogo min na o de ka di anw ye yan a kɛlen de fɛn dugu lafiyalen tɛ dɛ hali sɔgɔmada ni dugu jɛra mɔgɔ si ma se ka taa foro la parce que an dan tɛ kungo kɔnɔna na bilen mɔgɔw bɛɛ sisannen don kungo kɔnɔna yɛrɛ ye vraiment an tɔɔrɔlen don sigida na yɛrɛ an tɔɔrɔlen don fo ka dépasser an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye seereya dɔ ka ye BCC ale marabolo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka ko bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka na commune Mariku kɔnɔ la o ye molodo bolo fɛ ye min ye sibikaw fɛ ye min bɛ n'o ja bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bi bi na u ye donso camanba sara yɔrɔ min na o gɛlɛya daminɛna cogo di kana se an bɛ don min ko bi a ma ɲɛ dugu in bɛɛ cira kunun o ye tasuma don dugu in yɛrɛ la an ka seereya dɔ bɛ yen nin waati na an balimakɛ e bɛ mini ne ye sibika ye an balimakɛ wulikajɔ min kɛra araba tɛmɛnen ne ka gɛlɛyaba ta ka ɲɛsin sibi ma gɛlɛya in daminɛna cogo di fo ka na se bɛɛ kɛli la ka dugu bila ma arabadon u nana bɛ dugu la o kɛlen u kɔni misi donsow ma donsow yɛrɛ ye defan o kɔni taara kɛ caman tora la donsow kɔni fa fɛ u sɔrɔsi wele de bila o mana si ye fo dugusajɛ wulada fɛ an minnu dora olu nana sɔrɔsiw taara k'u bɛ segin ka na u ma segin bilen hali nin yɔrɔ in na lakana ma lakana maa si an ka dugu maa bɛɛ bɔra maa si t'an ka dugu kɔnɔ komi an bɛ don min na komi nin waati na kun kelen jumɛn de la u bɛ ka nin wale ninnu kɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ n'a lamini ma u bɛ ka nin waleya in ta ka si ɲɔnɔ n'a lamini na kun o kunna anw t'a kun dɔn bi anw kɔni t'a dɔn k'anw yɛrɛ ye malidenw ye an bɛ don min na komi n y'a fɔ bi a wuli a ka magɛn maa t'an ka dugu kɔnɔ an ka malo selen dalen don yen k'an t'a kan k'an tɛ gosi a la an kɔni kamana gannen don wa an bɛɛ bɛ k'an ka dugu bila bi gouvernement bɛ se k'an dɛmɛ cogo la u k'a kɛ ala yɛrɛ kama u k'a kɛ kira kama an kɔni kamana ganna Ablaye aw ka kunnafoni yɛrɛ de bɛ an hakili sigi an tɛ a ka baara la hali bi
jamana ɲɛmɔgɔw u ka kala kama k'u kɔfilɛ an kɔni na dugu kelen tɛ dɛ ɲɔgɔn bara bɛɛ lajɛlen faama k'u kɔfilɛ an na an kamana gan dɛ. an balona k'a fɔ ni tun ye sera dɔ ye Sibi komini mariko kɔnɔ n'o ye komini kɔnɔ ye u kɛlen kɔ nin ka Sibi u tilala ka wulikajɔ kɛ ni k'u ɲɛsin jaraka wɛrɛ ma ni waati na an balimakɛ wɛrɛ bɛ komini kɔnɔ la ye an balimakɛ bɛ min o b'o ɲɛfɔ ye. ne bɛ ɲɔnɔ komini mariko la. an balimakɛ mun gɛlɛya de b'aw ka komini mariko kɔnɔ na bi n'o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ko dugu b'a la ka wuli komini mariko kɔnɔ na o kuma ye tiɲɛ ye wa. tiɲɛ wulibali de y'o ye wabila ye parce que anw fɛ yan arabadon u nana Sibi u ni an ka dodo kɛla ɲɔgɔn na ye vraiment a tɛ ni fanga bonyana anw kan kojugu an ka dodo mun tora la ka ca maa 20 ye halisa dodo ninnu dɔw dalen bɛ tile la u ma se ka taa an ye alamisa kɛ ten ka juma kɛ ten fɔ samedi an b'o cogo kelen na su ninnu u bɛ tile la u ma se ka taa u ye ne bilala an ka jamana kɛlɛcɛw ma u nana mɔbili 14 ɲɔgɔn na ka na se su ninnu ma ka su lajɛ ko bɔmu tɛ su la ko an ka su ta su tatɔ u y'u ka mɔbiliw ta k'u kɔ don ka segin kan ta u taara se su 2 ma ja bɔmu bɛ su 2 na sɔrɔsiw ma lajɛ o magalen su la bɔmu a mankan ma dogo ma la hali sɔrɔsiw yɔrɔ sɔrɔsiw tatɔ u y'a mankan mɛn maa 5 tununna na an b'a kungelena si dɔw la ani yɔrɔ in na k'an t'o la dɔrɔn dugu jɛra tuguni juma dugu dɔ filɛ o Sibi kɔfɛla na ko jaraka wɛrɛ u taara don yen ko samedi 14h k'a sɔrɔ olu bɛɛ bɔra olu bɔra o yɔrɔ bɛɛ ka na Buguni nka an filɛ nin waati yɛrɛ mun na depuis dugu jɛra an bɛ taa ni Buguni bɛɛ de bɛ ka bɔ ne bɛ fɛ ka mun ɲininkali kɛ sisan ni gouvernement dɛsɛlen don pewu u ka sigi télé la u k'a ɲɛfɔ an ye n'an bɛ dabolo min ɲini an yɛrɛ la an k'o ɲini an yɛrɛ la. maa minnu bɛ ka nin ta ka ɲɛsin dugu ninnu ma u bɛ ka nin ta ka ɲɛsin dugu ninnu ma mun kelen de kama. an kɔni t'a dɔn k'a fɔ ɲɛsin maaw ma ni kungo kun ye parce que anw bɛ an tɛ foyi la ni sɛnɛ kelen dɛ o sɛnɛfɛnw olu sera sisan an b'olu doli ko la so ni nana sanga nka an bɛ mun ɲini dɔrɔn gouvernement ka wuli ka kɔfilɛ an na n'a y'a sɔrɔ gouvernement n'u dɛsɛlen tɛ u ka wuli k'anw ma kɛ an kɔni bɛɛ kɔni bɛna Ala minɛ ka wuli k'an ka sɛnɛfɛnw don yan. an balona k'a fɔ ni tun ye komini mariko kɔnɔ mɔgɔ dɔ ye Sibi min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya kɛra ye ka maa caman kɔni kasara nin na hali bi ni su sen tɛ ka ta fɔlɔ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ko kɛra n'ale yɛrɛ tun b'a la ale ye sifinnaka ye olu de kɛra sɔn ye ka su ninnu tali baaraw sigi sen kan nka bɔnbɔn wele n'u bɛɛ u yɛrɛ ɲini ka se o kɔfɛ u ye dugu yɛrɛ jeni ni waati na ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan ale de bɛna ɲɛ bɛɛ fɔ an ye an balimakɛ bɛ min. ne ye Sibika ye a bɛ komini mariko la ɲɔnɔ serikili kɔnɔ. an balimakɛ wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin Sibi ma n'a kɛra gɛlɛyaba ye fo ka taa su caman bɔ yen nɔ o kɔfɛ k'a ma ɲɛ ko maaw ye yɔrɔw bila Sibi yɛrɛ ko maa tɛ yen bilen gɛlɛya in kɛra cogo di. Ablaye mun kɛra ne yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ ɲɛ mun ye i ka ti kuma minnu na m'olu de f'i ɲɛna arabadon Sibi a ma nɔgɔya fɛn min an ka donsow ye n'o ye an ka sigida lakanabaaw ye nin waati in kɔnɔna na u ni jarisi ninnu kɛra ɲɔgɔn na vraiment ko in a gɛlɛyara armée welela ci bila u kɛra ma k'u wele k'u bɛna an kɔni y'an sigi ko avion bɛna avion nana 19h o kɔnɔna ninnu na avion nana munumunu ka segin an hakili a bɛna bombardement kɛ a ma bombardement kɛ o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ni an ka sigida tɛ tɛmɛ 10 kilomètres kan u bɛ tu kɔnɔ u bɛ yɔrɔ min na an b'a dɔn avion mana turu cɛ ka se o la fɛn ma kɛ dugu ye bɔli daminɛ depuis arabadon o ye dugusajɛ alamisa armée de nana o na ka na su n'u ka vérifier la an ka se ka su ta o y'a sɔrɔ denmisɛn minnu bɛ cɛmisɛnninw kɛnɛdaw la n'u gɛn k'u ka taa su ta su ka se ka don. tuma min na ni aw taara su ta yɔrɔ la ani surasiw segira k'a sɔrɔ aw ma su ta ka ban wa. surasiw ni donso de taara fɔlɔ surasiw ye jira minnu na sisan ka sɔrɔ ka segin ka na civil minnu bɛ yen ka sɔrɔ ka na olu gɛn k'u ka taa su ta la o n'o fɔ dugu kɔnɔ ka mɔgɔw gɛn o kɛra surasiw taalen ye su kelen tɛ yen k'a taara surasi ɲɛna o tɛ yen n'u yɛrɛ gɛlɛyara n'o y'an kamana gan action yɛrɛ bɛɛ la donsokɛ de ko surasiya ma ko ni su ko mini bɛ nin na surasiya ko mini t'a la mɔgɔ minnu magara su na k'u bɛna su ta minnu wulila n'o ye surasiya kelen tila ka weleli kɛ ko donsokɛ ma ko wala ko i tun ko mini bɛ mun na ko ala mini tun b'a la de ko ɔhɔ o yɛrɛ de y'an kamana gan o y'a sɔrɔ u ma janya a kɛlen yɛrɛ surasiw y'u ka fari fa ka bɔ an ka dugu kɔnɔ fo ka jama fɔlɔ quoi. sɔni mini ka wuli a ye su bɛɛ ta mini wulila surasiw kɔfɛ. su ninnu bɛɛ ma se ka ta hali bi su dɔw ma se ka ta su 14 de taara bon 15nan mini de wulila o la o y'a sɔrɔ minnu b'o kɔfɛ o bɛ 8 bɔ mini de wulila o la bɛɛ girinna baara jɔra ye quoi maa si ma se ka maga foyi la bilen dɔw tununna hali bi u ma ye surasiw ye mini mankan mɛn siga t'a la. surasiw ma segin. u ma segin hali ni yɔrɔ in na surasi ma segin. o y'a sɔrɔ u jamana wa. ka bɔ mini yɛrɛ bɛ wuli yɔrɔ min na o ni surasi ninnu bɛ niveau min na 2 kilomètres ɲuman a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tura dafa quoi. u y'u kɔ don ka taa ne terikɛ ye ne wele kogodi ko ne kana si ko surasi ninnu tɛmɛna o y'a sɔrɔ ne ko ni surasiw sira ko ne bɛ si dugu la
kono ka boko surashu sigira no surashu sigira no ne kan kuma jama onda kala no wonu surashu far de fa ka boja amma shufu ni bi mun woni soro lambula na no ku ulu ko ni do shu anyu bi bed shu min tora ni ko ina awere ka jitemne la ani munu yera obise mo joli nyogo ma dozo shula ay mam wan fla o de jatira na tanande soro la kata dunna mini wulamu o kela ka manani tunga fara mam wan fla jateleka o kera mam wan woro mun tunna sabi mini wula utunna an usrana ne ko mi ka mun fa na jamana ka ko fle jamana dila ko mini morgo malo mun biya mo tana ga ba ko malo sini na sibali hakata karla ko ya dugu gelen ngala ka wuda abla ambole ko juma do ko ni juma si so mara jona ko dugu jera ni manga ya nga dugula mana fame ke masta chikai nguru bulo ngal soro silike di naledo o amna se ka tanga dugula jajao jadi sindu nana pasmo do dugu kono ka yera bejin tuguni kwa o karable yera jore nyabi shishilan watina tasma masaka bonga du nali bishishibi daga jin al biam do manga me ko surashu daga barago kaba ko do amman mai folo mun kan ka wati yera mun tini wati kwa surashu yera na le fanga na on sojara avion na na nyu ya pen sojara anya tiri la jamana di braga tare por la ta pen sik nyan sojara yera besigra ga sanga jamana bna lasha ko ko na ni wana ko ju kera kibini nyon chete fui traba fe close mukan fla traba fe klipanduru ni dino nyana fame surashi ni keru lu yera ka sanga na kra dal banko ya fika sikunda la folo ko na gelea folo ni tala na bi a gelera ka tina koroleka ami fuli di e abla ma inche ka baram na mali ala kasuma ala ka demana fama wala ku ke ko fle bay jamana diuna ni na gelera ambalone ka foni tuye sibi kado mimbe ni asorale shira laban bedama ambe dugoke ala ka jamana en kolosuma note foli konte atara ko dansa nimbebe sina tegere biga foya ami fanga deme nimbebe sina wuliga jobe ke asisi ko kuma be sina nimbebe sina jamana de umbe ka wuliga joke ko transition kam sansaba ko ka fanga kundai ande transition control anyo foye ka teme an mogo be mina jamana ilakana nu yo ke alnu mabwangu na ble u ka lakana inde tafolo nga ni ngone dabal banko ide ni bayi kinike wulu bisame ala ka klimandama na mbura yi mi dogo firi marabulo yi o koko ningela limbe bim buka do maudi smauche ambal make do be ni watina nega gale bo nyefa ambal make be mi lebe dogo firi ambal make ko mun gela de be mara ko na bi gelamba anga bi gela juba de ba ya robi able ami yera fo folo ki barka dai ka bara ina kadaka e kuna wulu kuna fodi mu da an yoro man o tebe ne ko fa anga malo bera jele mo ne do bi an se sang furo ko ka sawo ka juye ko na go do ram ta baraka barate ka sawo ga malo do mo ne do an ran kam na wone do afara kele ke chemu na ne do nu na mani avio yo ko gele ku tira bara be jura ne te karo kele ni wono e mo ko bani ti bo an ko fa malo site mu sara ka bara no mu barla nan an maka ni da ko fara ko ni da ko bara anda ka o ko de la banga munu malaka ninke awla kaka malo tika jonundo gaji do dro an yero nga tika ta nu do de ko wala anda ko ku ni bana ko an ni suta ko la nu ni danga tuni an yero ngu kuma na fanga na se ko bere jere tere do ma mu re ti dango ko ka ke ta ko ni aka furo yero be yero ma ti a tere te ble ko do do ni mu de be nyona barakala de ko inyana ma de ba su de fo furo yero ko e bi te ko ko do bi boni so ma de dro ko singi ne ta ni te no ko ni ne ta dro bi kanya di bla furo yero dara ba ko jama ko to do kono fara wulle do ko baraka furo ti ko bere jere ma ta ko ni mo no tori mo ba bolu na sura secretary ngane do ko wuri kana ma jere ko am se kan mo tori to to ne ta bolu ko yero ko a te no ble abita am ta nyon dro mo ko ngine ni mu fara do ba tuni ko an nyon jere ya de mar ko ta ga ya nga jamana bere jere ko nyon ngo an mar ko maka da shime an ga jamana ti dala nyon ko mo ko na kana o tora ya mina ya jiri mar ko da ko mar ko parti sadi la an nyon ngo dia a ko wuri yano kaga se be so ngo ko minu to ko dala yano me an ni gele ba de bere jere kada ama be mar ko dara se kele ko an ni kubina aya jinga na kwa marwa fe ko kuma mun nani ko marfa ngoro nani do ulu sigina ko jimena yeno afora ngara mo andere jere jigi daroka ulu du sigile do yeno so jimena nu tega na kana ambo bolla kene ga minanda ko te sigi kama anda ko ta kana ambo bolla ko ko wudu kana ambo bolla ali sisa sani na na badigi ka terne do kene ka ngona sagari wati de ambalona ka foni tu do Afrika do kanye ke kuna foni famba ke be ni mali kono ni mama be kuna foni dibi ike kuna foni mali ko famba bebe be gelela bi nyono mara bedo soni ndama eka do bebi je ka foko an yero to jadi wala tigla wala ma an jena no akle o de be kasro jamana ka sharia talime ko beda makaka jamana kono na maka ni ka sharia wajibi boli doka o shara kele mi talime jamana be je mola o bi ka klani wala me ka klaka ka jamana nye maula o kofe ali bi wala ka toka mado fo kolu de marfata so we kasro amana ka fon ni fanga jora la e marfata e bi yere la kanao e marfata be jadi wala kew nu e fusire ni bedana
maaw kun tɛ tan munna maaw nana tan ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye min ye ka dɔ k'a fɔ asisi min kuma bɛ sen n'o ye sigikafɔba min kan ka kɛ a don dɔnna ka ban kalo nata in tile 21 yɔrɔ u ka kan ka daminɛ u la yaasa ka période d'a ma ko ɲɛmaa ye maa min ye n'o bilalen bɛ a table ronde o kunna o ye Modibo Kasugi ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Min ye chronogramme ye baara kan ka kɛ waati min kɔnɔ ka ta dɔgɔkun 9 ka taa bila dɔgɔkun 10 na o ka k'a dɔgɔyalen dɔgɔkun 12 ka taa bila dɔgɔkun 15 la o ka k'a cayalen ko assise ka kɛ o kɔnɔ ko ka assise nin kɛ Mali fan bɛɛ ko ka assise fana kɛ maliyɛnw sigilen don dugu minnu na minnu bɔlen don Mali kɔnɔ ka t'u sigi dugu wɛrɛ la ko ka assise kɛ fana ko nin bɛɛ kan ka daminɛ recommandation min kɛra o ye segi ye recommandation fɔlɔ ko ka assise papier ci mɔgɔw ma waati jan pour que so ka kalan yani assise don cɛ recommandation filanan ko ka bila mɔgɔ 1000 na parce que fɛn min proposé ko ka assise niveau national ko ka kɛ mɔgɔ 100 ye u ko ka bila 1000 na ko ka kɔ 100 la ko ka kɛ 1000 a sabanan ko jɛkulu mana fɔ ko kan ka wele assise la o kan ka na ni mɔgɔ hakɛ min ye ko k'o fana fɔ o ye a naaninan ko ka a to commission d'organisation bɛna bila sen kan ko ka waati di o ma o ka taa mɔgɔw siralatama mɔgɔ minnu mana table ronde la ko k'a to commission d'organisation ka t'olu siralatama pour que ka olu lana assise la a duurunan ko assise ka jija parti politique bɛɛ ka ye a la parti politique bɛɛ k'u bɛɛ ka ye assise nationale de refondation na a wɔɔrɔnan an ka mairie an ka conseil de cercle ni région olu secrétaire généraux k'olu bɛɛ ka participer assise nationale la a wolonfilanan ko assise nationale kana bɛn kalata waati ma a seginan comité indépendant min kan ka sigi pour que recommandation minnu bɔ assise la ka o mise en œuvre waleyali suit ko assise yɛrɛ ka o comité kuma fɔ clairement k'o désigner k'o déterminer clairement comité min bɛna sigi o comité ye jumɛn ye pour que ka assise recommandation waleyali kɛ an b'a lɔn ka fɔ ni tun ye Modibo Kajɔgi kan ye an ka jamana basigi bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye bi bi na Mali ni Faransi cɛ kumaɲɔgɔnya minnu b'a la k'a fɔ Abakar Sidiki ko Mbakɔrɔ ko a y'a faamuya de k'a sɔrɔ min don an ka lamɛn. Assimi de y'i to vidéo conférence la k'a fɔ Macron ɲɛna ko traité de coopération mun bɛ u ni Mali cɛ n'u b'a to n'u bɛ yɛrɛsago kɛ ni ko bɛɛ lajɛlen na ko k'a bɛn ni Mali ka hakɛ ye k'a bɛn ni Mali bɛ degun min kɔnɔ ye depuis o don kɛlɛ wulila an minnu bɛ CNT la an wulila accord min yɛrɛ bɛ Mali ni Faransi cɛ k'a daminɛ traité Serval ani traité min signé IBK fɛ ka fara Ali Musa kun ye accord min signé an y'a saba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a analyser k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna u k'a faamuya kuma min bɛ yen bi ni maliyɛn bɛɛ kan ka faamuya fɛn wɛrɛ ma fɔ Faransi ɲɛna koyi bɛɛ ye Macron ye a y'i pan k'i jɔ coup d'état kɛlen le 24 a ko fɔlɔ k'a ma jɛni Assimi ka président ye a kɛra k'i pan k'i jɔ a yɛrɛ ma ko d'ailleurs ko n'o don k'ale ka sirasiw ni an ka sirasiw tɛ baara kɛ tuguni a kɛra k'i to ko n'o don k'olu yɛrɛ bɛ bɔ Mali la depuis o don Assimi fana y'a ka disposition ta o disposition tali o bɛɛ kun min kɔnɔ bi o ye relecture de coopération militaire de wa a banna koyi e ma Florence Parly bɔra a farigansi bɛɛ cɛra ka dɔwɛrɛ ma fɔ a ɲɛna wara de yirala la accord kura min bɛ senna Mali la n'u bɛna u da don la o de yirala Florence Parly la ko désormais Faransi tɛ kuma Mali tɔgɔ la Angleterre a tɛ kuma tɔgɔ la Allemagne ko min bɛ tɛmɛ Mali ni Faransi cɛ o ye coopération bilatérale de Mali ani Faransi dɔrɔn foyi Faransi ka kuma ni mɔgɔ tɔgɔ ye kuma tɛ Union européenne ma filanan u y'a yira Faransi la o accord kole min kɔnɔ Faransi bɛ to armée malienne ka baara de kɔnɔ bɛ baara kɛ ni anw ka yamaruya ye wa accord dɔ min kun y'a to n'u kun ye ko kɛ Mali la n'u tɛ nɔ minɛ k'u bɛ nɔ minɛ o fɛnɛ la o bɛɛ ka bɔ yen fɛnɛ Mali ni maa wɛrɛ b'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali ka dugukolo kan wa n'o bɔra yen sabanan Faransi tɛ kuma Mali tɔgɔ la bilen ni ko min bɛ kɛ Mali de bɛ taa kuma a yɛrɛ tɔgɔ la. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana de kolosuma n'an bɔra ye min ye Malibugu o bɛɛ jɛnɛ marabolo kɔnɔ dɔgɔ fana tɛmɛnen na kunnafoniw tun carila an ma ko gɛlɛya y'u sɔrɔ a daminɛna jumadonya dɔ fɛ an yɛrɛ ye wele bila ma ɲɛmaw ma ka ɲɛ f'u ye u kɛla ka wele bila ma ko sɔrɔsiw taara gosiliba kɛ ye kunnafoni dira ma lakɛnɛba dɔw ka bolo kan ka taa se sigidalama dɔ ma o sera min dira n'an y'a kuma fɔ Malibugukaw kɛla k'an wele k'a kuma kɔni ko sababa tɛ bi sababa tɛ sini wa ko Malibugu bilama ka gɛlɛ ka tɛmɛ kunungo kan ni waati na an bɛ ka to ɲini fasodenw fɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw min bɛ yen n'o b'a pɛrɛtigɛ di an ma an ka segin ka taa ye u ka donsow ka kuma da nin waati na o y'ale bila ka kuma fɛ an balimakɛ e bɛ min ni tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Laji Ɲaga Keyita ka bɔ San nin waati an bɛ Malibugu n'o ye jɛnɛ marabolo ye. Laji Keyita an ye kunnafoni sɔrɔ Malibugukaw fɛ dɔgɔfɔrɔnya tɛmɛnen na ko Mali sɔrɔsiw k'u ye wulikajɔba kɛ ye ko ka jariwala tigilama caman de bɔnɛ a nin na o kɛra sibiri don o dugusajɛ filanan n'o bɛnna ntɛnɛn ma a ye kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ko kura ko gɛlɛya tilala ka kɛ o yɔrɔ la ye ko in yɛrɛ ɲɛ ye jumɛn de ye. Abulaye Kulubali o kunnafoni min cɛrila
o ti sababa ye ka sababu ka Maribugu yɔrɔ min na bi a bilama ka gɛrɛ ni ka tɛmɛ a kunu kan. An de bi terrain kan an de ɲɛ b'a la. Dugu de bɛ yen ko Sumo Maribugu n'o dugu cɛla la 5 kilomètres de don. Mɔgɔ ninnu kɛlen bɛ k'o bɛɛ ni blindé 4 de ye yen nɔ. N'u dɛsɛra donso la kisɛ la u bi mobili yɛrɛ ni donso kan ni ka u faga. U bi ka donso faga o faga cogoya de la. Minɛn minnu b'u bolo n'o minɛn bi donso bolo an ti dɛsɛ ka don Maribugu fewu. Sari hɛrɛ u ka kan kelen bi yen. U ka baji yɛrɛ de tuma ye. Minɛn minnu b'u bolo yen nɔ Ala kelen po de b'a da dɔn. Donso ka gɛlɛya sɔrɔ kun bɛɛ minɛn tanya de ye. Ni kisɛw banna waati min u sera ka blindé ta ni ka ɲɛsin donso ma ni ka blindé yɛrɛ donso kan. Donso fɛn fɛn bɛ ka faga a bɛ ka faga o cogoya de la. Ne fɛ k'a fɔ ko donso ka dɛsɛ ni donso tun tɛ bi se tun b'a sɔrɔ mɔgɔ jugu minnu sera Bamakɔ kɔnɔ yen nɔ. N'i ye faamaw sigilen bɛ Bamakɔkaw sigilen bɛ u bɛ lafiya la. Anw minnu bɛ kungo kɔnɔ bi anw de don. Faamaw u k'an dɛmɛ ni minɛnw ye sisan u b'a ye sisan kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na a tɛ k'o yɔrɔ la. Mun de la kunnafoni carila k'a fɔ ko Maribugukaw fɛ yen k'u ye jadiwala tigilama caman ba fa k'a ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ ko sababa t'o kuma ye mun de la o kɛra. O kɔni min filɛ nin ye jankan ka to de la parce que an minnu bɛ kɛnɛ kan a ma kɛ tiɲɛ t'a la ka kuma kɛ ka adamadenw fari faga u ka baaraw la k'a sɔrɔ Maribugukaw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi hali kɔgɔ yɛrɛ sɔrɔli yɛrɛ baara ye bi ka don dumuni na kɔgɔ yɛrɛ gansan bon n'a fɔra dugu bɛɛ kolilen bɛ nin cogo ye nin ye ka tila k'a fɔ ko lafiya donna olu la o bɛ an kɔnna gan parce que anw ɲɛ b'a la anw de bɛ terrain kan an ɲɛ b'a la donso filɛ nin ye anw yɛrɛ de bi an ka kisɛw san an yɛrɛ mɔgɔ si t'an dɛmɛ. Dugu minnu y'a faamu olu dugumɔgɔw bi fara donso kan u b'u donso dɛmɛ. Dugu minnu m'a faamu olu b'u ta kɛ lagosi ye. Bon donso kɔni tɛ ye a la sɛgɛn de ye mais faso kama an bi jɛ ni sɛbɛ ye. Mɔgɔ yɛrɛ ko donso ye fɛn wɛrɛ de ye. Donso cɛba fɛn o fɛn filɛ nin ye ninnu bɛɛ ye ala dɔnbagana de ye. U bi ka jamana de kumabɔ ni jamana faamaw bi wuli ka donso dɛmɛ u k'u dɛmɛ. N'u ma donso dɛmɛ tiɲɛni min bi anw cogodala mɔgɔw kan bi ala kelen fɛ o de b'a dɔn. N'a fɔra malo bi jenina fan bɛɛ lajɛlen fɛ fali bi ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Donso ka kisɛw mana ban u bi blindé yɛrɛ donso kan ka tila k'o jaw ta k'a ji ban i n'a fɔ kisɛ de donso faga. Ni ala sɔnna ma an kɔni bi faso kun kɔrɔ. Kuma min fɔra Maribugu ko faliba kɛra ye o kuma ye nkalon yɛrɛ de. A kuma tɛ tiɲɛ ye fali foyi ma kɛ Maribugu yɛrɛ don yɛrɛ ma se ka kɛ yen fɔlɔ jɔnw ka taa se fali ma kɛ sanfɛ fali ma kɛ duguma mɔgɔ ninnu dalen bɛ yen o yɔrɔ dɔnnen dɔ faamaw b'u yɔrɔ dɔn Moti Seware sɔdasi bɛɛ b'u yɔrɔ dɔn ko dogolen tɛ o. U ka baji bi tuma ye magasin min falen b'u bolo kisɛw la ye faamaw bɛɛ b'a dɔn. N'u b'u daga yɔrɔ dɔn sɔn'u ka avion bila ka taa munumunu yɔrɔw kunna munna u tɛ se ka sin daga yɔrɔ ninnu ma ka taa daga yɔrɔ ninnu ci ka bɔ yen. Anw ma foyi faamu ko in na avion kɔni taara ka taa munumunu yen mais k'a fɔ dɔnbalimakɛla ye foyi ma kɛ yɔrɔ in na yen nɔ. Ne ka kumakan laban ye min ye récupération de ka fara donso kan n'a sɔrɔ kun farala donso kan sisan b'a sɔrɔ kɛlɛ in banna. An ka cɛgana min tola ɲɔnɔ mara la ta donso a bi mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ o tola kisɛ la o ma to kisɛ la o tola janfan min na n bɛ ka min fɔ o de don blindé ko ninnu de don mais an bɛ ala deli ye o tola faso de kun kɔrɔ ala ka hinɛw na ala ka yafa ma an donso kɔni an bɛ ka faso dɛmɛ ala kama kila kama an donna jugu ni faso cɛ ala kelen po de b'an sara an m'a dabɔ tɔgɔ kama an m'a dabɔ nafolo kama an m'a dabɔ foyi kama. An balona k'a fɔ ni tun ye Ladi Keyita ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma. Min bɛ n'o jaba jɛmɛ an tun ye kunnafoniw carila k'a fɔ ko Maribugu ko gosiliba kɛra ye k'o kuma tɛ sababa ye an b'an ka lakanabaaw fɛ an b'u dɛmɛ nka k'a fɔ ko fɛn dɔ kɛra k'a sɔrɔ u ma kɛ an ka dɛmɛmiya t'o minɛ kɔnɔ o tuma fɛn bɛ fɔ u ka wulikajɔ k'ale bi an ye kuma min ŋaniya ka se ka taa maaw bɔ bolo la an b'o dugawu kɛ ala k'o hakilila ɲuman sabati n'an bɔra ye Ismail Fane ale ye fasoden ni wulikajɔ minnu bɛ kɛ ka jamana kɔnɔ bi Ismail Fane e hakilila ye mun y'a la. Ne hakilila ye fɛn min ye nin ko la ni manaw ma sabali surtout an Bamakɔkaw a kɛ dɔ natɔ don ni bere ye a t'an si jɛ n'a fɔra k'a fɔ an balima minnu bɛ togoda la da t'u ye sunɔgɔ t'u ye olu de bɛ kule la ala ye diɲɛ don o don da k'o ɲɛsin président n'a ka premier ministre n'a ka gouvernement ma n'a fɔra ni problème bɛɛ bɛ ninnu kan ninnu bɛ ni sɔnjaba in na maaw de bɛ ka ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ premier ministre ka kuma ɲana premier ministre ka kuma ma ɲa élection ka kɛ élection kana kɛ a ye ne jigi tɛgɛ maliko la muso kɔnɔmaw de bɛ jigi denw bɛ ka to ninnu ma foyi de ɲini maliyɛnw fɛ k'u to k'u ka baara kɛ n'u y'u ka sɛnɛ ye k'u yɛrɛ balo ka na anw balo Bamakɔ yan nɔ ninnu dɛsɛlen bɛ k'o de kɛ k'u ka balo bɛɛ jɛn'u yɛrɛ jɔlen ɲɛna walima ka t'u ka kɔlɔnjiw bɛɛ tiɲɛ an bɛ Bamakɔ yan nɔ élection bɛ kɛ nin date la a tɛ kɛ nin date la an ye ci fɔ faransi mais mun fɔ président i bɛ ko o ko la jalako min na kɛ a ka di ne ye i ka nin bɛɛ de jɔ fɔlɔ maa bɛ se cogo di ka responsabilité dɔ ta ka tila ka sir'o ye wa i ye coup d'état 2 de kɛ e de ko jamana k'i b'a ta ko ka jamana bila sentɛgɛ kan i bɛ dɔ la dɛ i bɛ ka dɔ kɛ mais mun f'i ye joona joona mun tɛ bila ka sumaya o ye cɛdenw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa togodala mɔgɔw bɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ a ye volontariat kɛ ni effectif t'a bolo an tɛ Wagner ma kɔnɔ na
ma fɔlɔ min kana ka ni kɛlɛ kɛ o ye anw population ye a ye volontariat kɛ mɔgɔw ka taa don kɛlɛ kɔnɔ ka fara aw kan a bɛ ka regrettement kɛ tiɲɛ don i m'a dɔn polisi caman taara munna o laɲini tɛ kɛ polisiw fɛ ko o fara an ka sɔrɔlasiw kan u ka taa togoda la wa ni an ka circulation lajɛ bi fo polisiw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kunkolo sanfɛ tellement k'o ka ca circulation kɔnɔ kuma dɔw yɛrɛ la hali baara t'u la i bɛ mɔgɔ kelen de sɔrɔ circulation na walima maa fila a tɔ bɛɛ sigilen don effectif ko problème bɛ anw na a tɛ ninnu fara cɛdenw kan munna ka taa togodala mɔgɔw bɔ ni kɛlɛ in kɔnɔ donso ka baara tɛ kɛlɛ ye o b'a kɛ cogo di n'a fɔra anw de bɛ Bamakɔ yan an ka transition soutenir malien bɛɛ k'a bila u kunna transition soutenir an ma diyagoya ye mais Hachim an tɛ k'i fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan dɛ ne bɛ mun f'i ye région bɛɛ ta i ka volontaire ta région bɛɛ la i ka kan dɔ sigi nin yɔrɔ in bɛɛ la urgence kɔnɔ sɔrɔlasiw ka bila ka t'u former i ka ultimatum bɔ ka da marifa bɛ maa o maa bolo bɛɛ ka marifa bila parce que cɛ dɔw de taara nin ko in kama n'u ma kɛ o tuma na ta bɛ se ka don mun na ta ka don o la wallahi me kalo wɔɔrɔ de di ni kelen bɛ ban assume i ta kɛra dɔnni dɔngoma ye dɛ maa tɛ se ka coup d'état fila kɛ k'a fɔ ko ennemi t'i la o fɛn bɛ se ka e sauver sisan o ye population ye togodala maa minnu bɛ yen n'olu sera ka sauver k'u bɔ nin bandiw bolo ne t'a fɔ ko jihadistes don dɛ k'u bɔ bandiw bolo ɲɔnɔ n'a lamini u sɛgɛnna o ye sɛgɛn da ye malo fanba bɛɛ bɛ bɔ ɲɔnɔ de n'a fɔra olu ma fɛn wɛrɛ ɲini ko ka sɛnɛ kɛ ko ka u balo k'an yɛrɛ balo ɲɔnɔkaw de balilen bɛ o la bandits armés fɛ anw bɛ yan nɔ ko pour organiser la kama an yɛrɛ ma su président na k'an yɛrɛ diya président foyi wɛrɛ tɛ i bɛ maa fɛn fɛn na an bɛ transition soutenir a bɛɛ ye dunni sira dɔ bɛ se ka sɔrɔ ka dun cogo min na a tɛ dunni ko in to tɛ ten a ka ɲɔnɔ n'a laminiw maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u tɛ ka s'a sɛnɛ kɛ a k'olu jɔrɔ a k'olu ɲɛnaminɛ ninnu ka kuma kelen hali n'u ma kuma k'a t'u dusu na dɔrɔn ji min bɛ jigin a kɔlɔlɔ a tɛ da soda la dɛ donc Hachim ne bɛ mun f'i ye i ye sifin anw yɛrɛ ye sifin ye fanga bɛ ɲɛ i bolo togo o togo an bɛ bɔ n'o sira ye o ka se ka ɲɛ i bolo mais Hachim solution foyi t'a la volontariat in kɛ fɔlɔ an k'a daminɛ an yɛrɛ la fɔlɔ n'a tɛ ɲɛ an bɛɛ ka taa bilahi an bɛɛ ka taa ni ka to a la n'a y'a sɔrɔ ni jeli de bɛ se ka bɔ jamana in ka se ka sauver an y'a ɲini ala fɛ solution bɛ se ka kɛ ala ka na n'o solution ye hali n'a y'a sɔrɔ ni ne yɛrɛbakun Ismaila Fane bɛ to a la n y'o ɲini ala fɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni cɛ Ismaila Fane kan ye a bɛ nin kuma na a bɛ kasi de la k'ale ɲɛ b'ale denw na olu b'a la ka dessin animé lajɛ n'o ye télé ye k'i sigi k'o lajɛ k'a sɔrɔ ale ɲɔgɔnna dɔw denw bɛ yen olu b'a la ka dumuni dama ɲini ka dɛsɛ o ye dabalibanko de nka an y'a fɔ cogo min na an ka jamana yarabi ala k'a kolosuba n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Mohamed Sabake mun b'e bolo karamɔgɔ Ablaye y'a fɔ cogo min na an bɛ taa République démocratique du Congo an b'a lɔn k'a fɔ dɔ farasɛ tɛmɛnen na an bɛ min wele ko naufrage n'o ye jikan kurun ka kasara ye ko o belebeleba dɔ kɛra nin yɔrɔ kɔfɛlen na dɛ ko a maaw kɔni caman de ye jagokɛlaw ye minnu bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la lɔgɔjɔ la maa 100 bɔɲɔgɔn k'olu kɔni kasara n'u bololafɛnw n'an bɔra an bɛ taa Nigériakaw fɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ maa 200 ɲɔgɔn na minnu tun minɛnen don jihadistes fɛ Nigériakaw fɛ yen Nigéria marabolo n'o ye Zamfara ye ko wulikajɔ sera ka kɛ Nigéria finitigilakaw fɛ ka se ka olu kan labila n'an bɔra an bɛ taa Taïwan la bras de fer o kɔni bɛ Taïwan jamana ale ni Chine cɛ bi Taïwan jamanatigi n'o yɛrɛ musolaka ale kɔni bɔra ka laseli kɛ dɔ faransɛ tɛmɛnen na ko olu bɛ wulikajɔ fɛn fana bi ko Chinois bɛ ka fɛn kɛ bi k'olu tɛ sira ye ko wa k'olu tɛna u jɔyɔrɔ bila n'a bɛ kɛ min ye ko a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ko o kɔni ye n'an bɔra yen an yɛrɛ fɛ Maliba kɔnɔna la an b'a dɔn k'a fɔ Colombie jamanaden don ni musolaka don n'a yɛrɛ tɔgɔ ko Ser Gloria Cecilia Navarre k'ale kun minɛna jihadistes fɛ san 2017 ɲina o san 4 ye ko wulikajɔ kɛra sibiri tɛmɛnen ka se ka ale kan labila an karamɔgɔ an min sɔrɔ ko o la kumaba dɔ tun ye ne an bɛ dugawu kɛ yarabi ala maa bɛ gɛlɛya la ala ka fura sɔrɔ a gɛlɛya bɛɛ lajɛlen yarabi ala k'an bɔ gɛlɛya ninnu kɔnɔna na ka foli d'aw ma hali bi an ka jamana den minnu bɛ jamana kokana na an b'u fo ka se Mali kɔnɔna la yan dɛmɛɲɔgɔnya min n'an y'a kuma fɔ a ye a ye tulo bɛ a la gɛlɛya don o don anw yɛrɛ bɛ jigin ka bɔ kunnafoni na maaw bɛ na nɔfɛ kumaso kɔnɔ minnu colo la an ka dɛmɛ ɲini ka ɲɛ san balimaw ma a kunde an y'a fɔ cogo min na dɛmɛ kɔni hali bi a dayɛlɛlen baw kelen na balele tɔgɔ la ni e ye temps sɔrɔ a dɔn ko dɔ bɛ yen ko dɔrɔmɛ ko b'o la an ka hinɛ o de ye fɛn bɛ yen ne b'a sɔrɔ gɛlɛya in n'a bɛ tɛmɛ nka ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma maliden minnu bɛ Espagne jamana kɔnɔna na an ka foli ni tani bɛ ɲɛsin u kelen na bɛɛ lajɛlen ma an bɔra ka dɛmɛɲɔgɔnya kuma min n'i y'a sɔrɔ ni k'o fɔ kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ maaw ka wulikajɔ kɛ ni ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u badenw ma minnu bɛ yen n'olu bɛ gɛlɛya la u ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ u seko n'u dama yira ka se k'o fara ɲɔgɔn k'o bila ko an k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin an baden minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya b'u dala ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na a ka ja Mali kɔnɔ la yan ko ka dɛmɛɲɔgɔnya in ta ni ka ɲɛ solo ma an b'u fo ka foli di u ma a bɛ cɛsiri min na maliyɛnw ka ɲɛmaa min bɛ Espagne Almeria Modibo Traoré ni bɛɛ lajɛlen kama Modibo kɔrɔba ka n'a ka maaw fo ni k'u waleɲuman dɔn
ka fara Samake Kaye Abdou Samake k'aw bɛɛ fo ni ka waleɲumandɔn k'aw ni cɛsiri a fɔra tan de n'o tɛ aw yɛrɛ dabali tun banna kuma caman i b'a sɔrɔ an kɛ maliden minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔkanna na u ka nafolo fanba caman bɛ olu ka dɛmɛɲɔgɔnya nasira ani dɛmɛɲɔgɔnya kɛ bɛ yen n'i y'a sɔrɔ maaw b'a ye minɛ min kɔnɔ la u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ u ka dɛmɛw bɛ fara ɲɔgɔn kan de a caman bɛ yen k'a ka fɛn ye u bɛ tɔgɔ sɔrɔ min na k'a fɔ a bɛ fantan dɛmɛ tiɲɛ don ne m'a fɔ k'o ti kɛ dɛ nka bi na o dɔgɔyalenba caman fɛ a caman kɛ bɛ bi de an ka nin dɛmɛɲɔgɔnya in kɛ ka ɲɛsin ninnu ma min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ tɔgɔ minɛ kɔnɔ la min ye dusukunna dɛmɛ ye ka dɛmɛ kɛ k'a fɔ bi n b'a kɛ bi sini k'a kunbɛn o kɛba kɔni tiɲɛ la ka kan o dɔgɔyalen bɛ bi dɛ aw minnu bɛ jamana kɔkanna na a caman bɛ yen dɔw bɛ kule ka tɛmɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna kan yan a bɛ dɔn k'o ye gɛlɛya ye nka a caman ka nafolo bɛ taa sira min fɛ dɛmɛɲɔgɔnya a t'o yɛrɛ kofɔ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma walima ka ɲɛsin kamanaganbaatɔw ma n'i ko dɔw ka dɛmɛ kɛ n'u farala ɲɔgɔn kan jamana kɔkanna na i b'a sɔrɔ jamana kɔnɔna na dɔw bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔ kɛ a kelen olu ka kulu ka fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ u tɛ surunya o jaga la a dɛmɛɲɔgɔnya caman bɛ a kɛlen bɛ dagabɔnda ye bi nga n y'a fɔ cogo min na maliden minnu bɛ Almeria Espagne kɔnɔna na bi min ye Modibo Traoré n'a ka maaw ye n'o ye Modibo kɔrɔba ye k'aw fo a ka ŋaniya la a ye nin min kɛ hali bi k'a ɲini aw fɛ fɛn fɛn bɛ jamana kɔkanna na fo a k'a dɔn bi ni gɛlɛya nana maaw b'u ɲɛsin tiɲɛ don yan ka fisa ni yan ye gɛlɛyabatɔ bamananw b'a fɔ ten ni jama jara k'a daji tu kan i bɛ ɲigin fo an k'a dɔn de ni e bɛ kule la bi e ka fisa ni dɔ ye e hakilila ko gɛlɛya b'e kan dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ e bɛ se k'o ta yɛrɛ o tuma an ka sabali anw minnu bɛ yen ni Ala ye tunga nɔgɔya an ma aw minnu bɛ yen ni Ala ye aw gɛrɛsɛgɛ kɛ jamana kɔkanna ye bi a dɔnnen bɛ k'aw bɛ fasojɔ de kama caman bɛ yen aw minnu bɛ mugan-muganni fara ɲɔgɔn kan aw minnu b'a ka dɔrɔmɛ ni fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ hami bɛ aw de la nka caman bɛ yen olu ni miliyariw dalen don olu bɛ ninnu lamɛn ten ka tɛmɛ u hakili foyi t'a la u ka jate yɛrɛ ti s'a ma nka an bɛ fɛn min fɔ i bɛ fɛn min kɛ bi sini de i b'o sɔrɔ n'a fɔra miliyari b'i bolo don kelen n'a da kelen e bɛ ta ka bɔ a kɛrɛfɛ o b'a yira k'a fɔ n'Ala y'i sɔn n'Ala y'i kɛ sɔrɔkɛla ye a y'i bila de hakili fɛn dɔ bɛ yen i kan ka miiri su ni tile o de kan a fɔ ko nafolo caman bɛ yen k'a b'a tigiw se kasara ma n'a fɔra bi dɔw b'u seko kɛ dɛ nka minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ de kan ka seko fanba kɛ o caman bɛ yen olu mago foyi t'a la olu t'a dɔn fiɲɛ wula yɛrɛ olu ka foyi ma tiɲɛ k'a dɔn bi dɔw bɛ gɛlɛya la n'aw sera ka to bɛɛ kɔnɔ Espagne an ka maliden minnu bɛ Almeria k'aw fo ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'aw bɛ fara ɲɔgɔn kɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka na k'o ci an ma k'an ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maliden minnu bɛ gɛlɛya la yan an b'aw fo ka waleɲumandɔw la yarabi Ala ka tunga ɲɛmaloyaw ma a bɛ nin waleya min na Ala ka kɛbaw yarabi ka ladegeba caya Espagne dama tɛ dɛ an bɛ lamɛn yɔrɔ caman na bi o kama kuma dɔw yɛrɛ la i bɛ dɔw mankan mɛn a ka kunnafoni ɲɔgɔnna tɛ yen aw ka kunnafoni kɔni n'aw tɛ an tɛ lafiya fiyewu n'a kumaw fɔra a bɛ kɛ so ye kuma dɔw bɛ kuma dɔw la jaabi yɛrɛ tɛ sɔrɔ a la anw bolo i b'o fɔ n'a fɔra bi ko hali kunkolo b'i dimi furakisɛ kelen sɔngɔ k'a sɔrɔ o ye baara ye wa hali ka baarakɛminɛ dɔw bɛ yen gɛlɛya bɛ se k'o sɔrɔ ni baara yɛrɛ ma kɛ a banna n'a kɛra de u b'a ɲini wa n'a ma kɛ yɛrɛ o y'a bannen ye bɛɛ ko baara kɛcogo ɲuman ka di ye nka ka musaka dɔn na walima ka wulikajɔ kɛ k'i timinanja o kɛba bɛ dan sanko tungarange kunda yɛrɛ i t'o kɛba yɛrɛ sɔrɔ ten o de kama n y'a fɔ ka kɔrɔ n bɛ Faransi an bɛ Magan fo ye ka tila ka Burama fo ka Burama Traoré fo Faransi kɔsa in na ale bɔra k'a yirana k'a fɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a kɛ ni dépense de n'o ye crédit ko ye walima an bɛ weleli minnu kɛ o musaka ko k'a fɔ a ye k'ale b'a ta a yɛrɛ tulo b'an kan na an ma fɛn fɔ a ye nka u n'a tabalele kɔnɔna na a tilala ka wulikajɔ kɛ ka ŋaniya yiraw kɛ ko ka baara in ko k'a bila timinanja bɛnɛ kɔnɔ Ala ma delili nɔgɔya anw ma nka an bɛ baara min kɔni na caman bɛ yen olu b'a kanu wa n'a dun ka di e ye ka baara in timinanja sira dɔ fɛ o kan ka k'i ye dɔ ta ye kunnafoni dɔ ta ye bilasirali ye dɔ yɛrɛ ta ye musaka ye an b'a kɛ musaka de la anw yɛrɛ bɛ ɲɛni bɛɛ kɛ sanko aw bɛ se ka sɔrɔ nka n'aw fana y'a kɔfilɛ k'a dɔn baara in bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ la a dɔ bɛ dɔ la a bɛ baara in timinanja di anw ma denmisɛnnin min b'an bolo nin baara in na bi a ka can kosɛbɛ nka kuma dɔw la n'a ɲɛ dara ɲɔgɔn kan i yɛrɛ dabali bɛ ban i bɛ mun f'u ye k'o sɔrɔ kɛ kɔdimitɔ fila kɔ tɛ se ka sɛbɛn ɲɔgɔn na nka an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna hakililaw la hali bi dɛmɛ sira bɛ aw ye n'aw bɛ fɛɛrɛ kɛ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛ san balima ninnu ma ta a bɛ diya n ye n'aw b'an wele nɛgɛjuru sira fɛ 76 29 85 15 76 29 85 15 76 29 85 15 n'a ye weleli kɛ nin na nin ye nɛgɛjuru sira ye nɛgɛjuru sira min n'a y'a kɔngɔ a mago bɛ fɛn o fɛn na ni ka se k'a ci a bɛ se ka ɲɛ nin nɛgɛjuru sira in sanfɛla la n'a ye nin wele an bɛ ɲɔgɔn faamuya ka foli di aw ma aw minnu bɛ kɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw minnu bɛ kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka jamana k'a bila basigi ani lafiya o minɛ kɔnɔ